foli ani tanu ni walimando amodi zigri plus fleba bela jelema che ani muso demse ani makoroba ka be foni ga lahala chugo ibna jan flaga be wati mi ma ki foni o wati na ala sorama ka fa bismillah ka jemga manika turabu kene seju musa ni anzigile na ala sorama bi nyena ma balma kana aw ka kalande na ka karamoke ana ka professeur fe no professeur maka sisi na ala sorama mori assalamu alaikum wa alaikum salam rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ni anzigile turabu kana gino safe kosobe bi fundi kan boma alhamdulillah silam bi fuki wal nyundo o ko fe ambe antinyina antisike ambe sige prisi promoteur fo o ko fe amba barakala bela jelen fo o ko fe ante sega antenyina nando na la turu kena kono e professeur ba kaso o mon fo wajibi ni ambe ko joni kunadi iba fo ko saw ko sigatola professeur bi folita kerengere na ma kasi bela dugu dozo bi bela dugu bamono fo wajibi bi jiburula dozo fo bi juba kungo dozo fo kasi jismali kasi fo woloni ko amba dozo bela jali fo olu le bela du ta professeur le professeur ko wati be ka bo abita bela dugu dozo bi faranya nga wa fo nyana de ko munga dingi a ko mi dozo fo ko ni ko o ko fa ambi foli ta kasi tien masa bema mama bolo be la tour so tan worola ikara mali kono ikara mali ko fo ko professeur bi be fo ka bela jali wala nyuma alhamdulillah yalla sonama professeur bela jali foli kal lamine ni askle ko so ba turabu kene bitay ko bela jelenki hakli dala ki klu dala professeur na mi fanga lame bianye turabu de flareta garia alautala nafulo anisira professeur okay ni nafulo na to ni sira ma dala nafulo na re alautala nafulo bi nasira nafulo ko bi nasira de fe jalo surtout kala ngana ma asurugu bara surugu garjige tigi de li surugu laje bagan to bi senga munge surugu bi to lafiya de ta sila Allah taala ni ale donno itlala awe ni sira te fuy may trobu dono ba do ni sira may fuy may soro maga dogal la turu dal mangushi kelempe nana da sira la ninga choro do masala la chenga chemba so be kuma la waka la be ba do ka fogo al mango shi kelim pesra amana ke jien sra ni mawli ki jo singa ibe ila wan ka ko be bijo fo ci nyana bo aw ma do ni saraka do nga do choro ko mo ko nga fivi wulo blata charbon ko ni chemba so ba do al mango shi sra saraka a fe man de nga teme charbon allah akbar charbon ten kuchuku sila ni sira tiena dono fembe bulokira d'accord mo bi giringo na folo mo bi giringo gardige mais mo ti sik wusigi ko amerika ye mune be ka na folo ko imbali mule la gardige ko sira be ka tien fure ka do folo wajibi no ni mo la de dono ko mani nyadi ka giringo gardige alla jere e ka sira ni najeta folo juga ni najeta o laje ni o laje ni kan atani srami ibi do fani bo fando ko do o kama ni chien damadoni ni ni laje sekere bado bien Allah taala mu fleni Allah taala isra gandidi garan mu fleni garan na fududi bon maintenant sisa sila adama de ni bi sorake fo dalel le kaki bon ni dalel ma ga sorotina bon o dalel di Allah taala muru ba fo femmo ko miftahu yere di Allah taala mo do be sila bi ta soro ale be baram ga bi na folo mo soro aka chambe kalo bi ta so ka soro fo marali dabu do be bi ta soro ale bi soro ke mena war soro a war be bi ta strafe bo di ka cham chama yere professeur wala professeur an wona bi shika baro ka mitlinga baro ke mena war soro ne rete nga war yere ta fando sera ni parce que ni sera mai e be ka ni tuga la itinye so donc sila o kokum kama Allah taala ale segere do bambolo amba le ni suruko no bara ale nasra ina amba a 7 bambolo o ikili nashi fana bara mais sila ni nashi ni bougie bi bara bougie d'accord wa ma fo bay ni bougie bi di ma bougie nani do a bougie nani kelo kele ni ya soro ibta soro Allah taala ba beka e da kasra daile
ale nasi ana sɛbɛnden a sɛbɛnden yɛrɛ tun bɛ ni suruku golo ye mais mɔgɔ dɔn mɔgɔ b'a la kɛrɛnkɛrɛnnama mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ o b'a fɔ waati bɛɛ ko garijɛgɛ bɛ na n'a bɛ tigi walima n ye commerçant ye ni client bɛ waati dɔ la client bɛ bali ka ɲaga waati dɔ la n bɛ n jɔ ka tila ka n bɛ promo yɛrɛ de kɛ siratigɛ tɛ dɛ promo ni kɔni ye commerçant ye promo la waati o waati e se que minɛn ta ka taa di Ala taala de ka teli a la i bɛ bougie ɲini an ka nasi a n'a sɛbɛnden don sɛbɛnden n'a y'i diya don i ka bitigi don da dɔ la n'o m'i diya a bili kunna bon ne yɛrɛ tɛ bitigi tɛ ne bolo foyi nka ne yɛrɛ de ye dala yirimɛ ɲini n'a ye walima non ne yɛrɛ de ye tungarakɛ ye n bɛ kɔfɛ ne ye wari o wari sɔrɔ ni n ko n bɛ n ka du jɔ a la n bɛ dɛsɛ k'a ban ne ye fɛn o fɛn sɔrɔ ni n ko n b'a mara ko dɔ bɛ n'a ka wari in bɛɛ bɛ taa fo n bɛ tila k'an yɛrɛ ɲininka k'a ye dɔw yɛrɛ man'u sigi ka calcul kɛ u b'u yɛrɛ ye wari min tiɲɛna o kɛra waritigi de ye Ala ni dépense fɛ sila Ala taala sɛbɛnden i b'a d'a tigi ma n'a tigi sɛbɛnden sɔrɔ a bɛ sɛbɛn bila a kunna ni commerçant do a don i ka bitigi da la walima ni e yɛrɛ tɛ foyi la e yɛrɛ de ka ko yɛrɛ bɛɛ datugulen i ka sira datugulen don sɔrɔ mɔgɔ bɛ layidu ta ye foyi tɛ ka bɔ a bili kunna bougie i bɛ taa sɔrɔ n'an b'a d'i ma an bɛ bougie 4 mun d'i ma bougie 4 kelen kelen bɛɛ kan i bɛ taa sɔrɔ Ala taala b'a kan an yɛrɛ de b'a bougie ci o bougie i bɛna bougie bila kɔrɔ ni tilebi ni baba ni ba ni di nasi mun b'i bolo i b'i ko nasi na n'i ko nasi na n'i tilala i bɛ n'i sigi i b'i ka dugawu d'a kan n'i ka sira dayɛlɛ ye i bɛ bougie kelen kelen mɛnɛ n'i y'a mɛnɛ i b'i jɔlen to bougie cɛmancɛ la i ye ko nasi ji mun na i nasi in ka ja dɔɔni kulubalakaw k'a lamɛn dɛ parce que ni dɔw do u b'a fɔ ko fo n k'an jɔ bougie bɛɛ ka ja bougie bɛɛ ka ban ɲana o tɛ dɛ i b'i jɔ de n'i ye bougie n'i tilala koli la i bɛ bougie turu n'i y'a turu dɔrɔn i bɛ tasuma mɛnɛ i b'i ka ŋaniya da kan dɔrɔn n'i ka sira dayɛlɛ ye i bɛ tasuma mɛnɛ ni tasuma mɛnɛ bougie 4 na i b'i jɔlen to a cɛmancɛ la bougie mana mɛnɛ dɔɔni i b'a ye e yɛrɛ b'i ja k'i to a cɛmancɛ n'i jara tuma min na bougie in to yen i ka t'i da dɛ yɔrɔ dɔ la bougie in b'i mɛnɛ fo ka taa bougie in bɛɛ sa sila n'o kɛra fo ka diɲɛ wele kɛ garijɛgɛ fitinɛ tɛ sa tuguni sɛbɛn t'i kunna affaire minnu bloquelen don layidu minnu bɛ ta n'a ti kɛ projet minnu bɛ na sira la n'a bɛɛ bɛ jɔ ni de b'a bɛɛ dayɛlɛ i y'a faamuya ne ne ko ko daminɛ sɔɔni dɔrɔn o ko bɛ bali ka tiɲɛ ou bien ni n bolo donna ko ko la ko bɛ tiɲɛ sila ni de b'a dayɛlɛ n bɛ baara yɛrɛ la kuma dɔ an bɛ baara yɛrɛ bɛ bali ka jigin ka bali ka a wuli a nɔgɔya la ni de b'a kɛ bamananw ko ten ko maa ti hɛrɛ ɲini k'a kɔ don i yɛrɛ ma dɛ professeur yɛrɛ bɛ nin kɛ d'accord sila kuma dɔ la n'anw yɛrɛ kɔnɔna la an b'an ka bougie san waati b'an yɛrɛ b'an mɛnɛ a la sokɔnɔna na ye ayiwa a y'an m'an mɛnɛ dɛ parce que maaw ma fɛn dɔ de faamu dɔnnibaw yɛrɛ bɛ mun kɛ o de ka ca n'i y'a mɛn bɛ k'a fɔ ko karamɔgɔkɛ bɛ ka taa ɲɛ karamɔgɔkɛ bɛ ka fɛn caman de kɛ walima e yɛrɛ ɲɛ bɛ waritigi dɔ la ko waritigi in filɛ nin ko don o don ko cɛ in kɔni don o don conteneur de bɛna jigin a ka magasin na ko ne voisin dɔ bɛ a nana a donna yɔrɔ ko Ala ma san 2 bɔ a filɛ nin ka immeuble wuli k'a jɔ mais a bɛ ka mun kɛ est-ce que o kɛ yan a bɛ ka Ala deli min kɛ est-ce que o donna o domaine fɛ yan moriya kelen kɛ maa kelen fɛ ma résultat ye ko dalu ko tɛ tiɲɛ ani maa mun bɛ ka i ko diɲɛ don o don ani maa mun bɛ ka kɛta kɛ don o don ni Ala wele o minɛna ale bɛ mun sɔrɔ i t'a sɔrɔ dɛ bon ni mun filɛ nin ye anw yɛrɛ bɛ nin kɛ f'an ka nin fɔ mɔgɔw k'a dɔn nin y'anw yɛrɛ dɔw ka kɛta ye donc an b'a ɲini mɔgɔw fɛ u k'a kɛ quoi parce que bi bi in na mɔgɔ caman ka nafoloko problème tɛ i n'a fɔ dɔ wɛrɛ nafolo baara yɛrɛ an k'o bɔ a la quoi k'a fɔ a ye Ala wele yɛrɛ kɛ karamɔgɔ ka nafoloko d'i ma o yɛrɛ an k'o to yen dépense yɛrɛ ka nɔgɔya nafolo garijɛgɛ kana jɔ dɔw kɛra waritigi de mɔgɔw t'o yɔrɔ de faamu quoi dɔw bɛ i bɛ taa sɔrɔ sa dɔw bɛ ne wele Amérique i bɛ taa sɔrɔ a b'a f'i ɲɛna ko professeur kalo kɔnɔ ne bɛ se ka presque 1,500,000 ou bien 2 millions yɛrɛ m'a sɔrɔ n ka salaire la mais kalo bɛ taa sa yɔrɔ yɔrɔ ni juru tɛ cɛ tɛ se ka bɔ mais o bɛ kɛ maa ye cogo di bon donc n'i y'a jate minɛ o kan n'i ye nin Ala deli ninnu k'a ye i bɛ taa sɔrɔ n'i y'a dɔw kɛ dalilu de bɛ kɛ sababu bɛ na sɛbɛnden b'o de kɛ ni Ala sɔnna ni Ala sɔnna ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bamananw ko ten n kunkolo nugulen don a ma se walayi bilayi talayi la i bɛ fugulan bɔ a la diɲɛmaa b'a ye mɔgɔ bɛ yen k'i bɛ mago bɛ nin sɛbɛnden dɔ la professeur Makan Sise ka dilanni n'o de ye gariya ni Ala tala ye i bɛ professeur wele a ka nɛgɛjuru sira la nɛgɛjuru sira ninnu filɛ nin ye jaw ɲɛfɛ minnu bɛ Mali kɔ kan ou bien ka tifu k'a ɲɛfɛ 00223 77 18 13 94 n'i y'o kɔngɔ i ni professeur bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ e kɛra diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ e ta ka ɲi lasɔrɔ cogo min na
o siratigɛ ɲuman o ye professeur yɛrɛ bolo n'ala sɔnna ma professeur n bɛ dan sigi bi turabu kɛnɛ jɛmukan na i bɛ dugawu kan ye kosɛbɛ silama fa allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima uklika wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim sayyidi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa